Burkina Faso jamanaden dɔ lakanabaliya kɛra sababu ye olu bolila ka bɔ u ka duguw la ka na Mopti kɔnɔna la. An ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen su ani tile. An ka bi kunnafoni o bɛ tali kɛ lakanabaliya kɛra sababu ye ka Burkina Faso jamanaden minnu bɔ u sigiyɔrɔ la ka na Mopti kɔnɔna la. Kunnafoniw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ sisan nɔ. Burkina Faso ale ni Mali furancɛla la koroyan fan fɛ ko Burkina bɛ caman de bɛ ka u sigiyɔrɔw bila ka sababuya kɛ lakanabaliya ye ka don Mali kɔnɔna la. U caman kɔni jatigila o nana bɛn Mopti centre kɔnɔna ma. Ni maa bolilen ninnu caman wuli sababu kɛra bingalikɛla dɔw de wulila ka se u ma ka bagabagalikan caman f'u ɲɛna ko u ka taa ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Wa a dɔw yɛrɛ fɛnɛ la bingalikɛ wale de taara ka se olu ka dugu ma olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen sirannen u sɔrɔla ka boli ka bɔ u ka dugu kɔnɔna la ka u kunda Mopti centre kan. An ka wilikajɔw kɔnɔna la an y'an ka kuma barani Tegun commandant Mete Meja ale fɛnɛ ye kunnafonidila ye cɛsirilen don kosɛbɛ Mopti kɔnɔna la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni maa bolilen minnu nalen filɛ ni Mali kɔnɔ ale bɛ fɛn caman kalama u ka lahalayaw la. An ka jɛ an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ye commandant Mahamadou Mete ka bɛɛ bɛ dɔn commandant Mete n ye kunnafoni ka bɔ Mopti centre kɔnɔna na. Effectivement i bɔra k'a fɔ cogo min na mɔgɔ dɔw sera an fɛ yan Burkina dɔw don Mɔsiw ani Samɔgɔw u bɔra u sigiyɔrɔ la Koro yan fan fɛ Mali ni Koro cɛ frontière yan fan fɛ u bɔra yen nɔ. Donc u bɔra yen nɔ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Mopti centre kɔnɔna na. Donc ka sababuya kɛ ni basigibaliya ani lakanabaliya ye. Mɔgɔ min nalen don anw yɛrɛ fɛ yan nɔ Mopti kɔnɔna na ne yɛrɛ seriyalen don mun kan o ka ca ni mɔgɔ 600 ye minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka sababuya kɛ ni lakanabaliya ye. Denmisɛnnin fitininw b'a la simindenw baliki sijɔw musokɔrɔba san 80 cɛkɔrɔba san 80 fo ka taa se san 70 u b'a la u degunnen don kosɛbɛ u filɛ nin ye yan nɔ taayɔrɔ t'u la nayɔrɔ t'u la dɔw filɛ an y'u tila dɔw filɛ nin ye ekɔlisow kɔnɔna na dɔw fɛnɛ dalen filɛ nin ye badawolow la. Bon dugu min kɔni wulila jatiya la o ye mun fɔ dugu 25 bon dugu ninnu tɔgɔ ka gɛlɛn a ti mun kɔrɔ yan nɔ sisan u sɛbɛnnen kɔni don n bolo telefɔni kɔnɔ n bɛ se ka tila k'u bɛɛ ci ma dugu 25 o de wulila olu yɛrɛ ye mun fɔ ne ye hali sisan ne bɛ kan ka kuma i fɛ yɔrɔ mun convoi dɔw de nana groupe dɔw de nana sisan ne bɔra ka t'olu de lajɛ sisan bi le 15 avril bi olu nana sisan olu filɛ nin ye u sigilen filɛ taayɔrɔ t'u la donc mɔgɔ minnu nana u tilalen don Sevare ani Mopti ani Mɛdinɛkura de ni ɲɔgɔn cɛ u nana degun na sugu bɛɛ b'u kan dɔyɔrɔ ko b'u la balo ko b'u la fura ko b'u la n'i y'a ye a hinɛ ka bon a makari ka bon. Bon mɔgɔw kɔni tɛ yen nɔ pour le moment k'a fɔ k'u bɛ don u jigi kɔrɔ fo n'a bɔra Ala ka maa ɲumanw ale ni alisilamɛw minnu bɛ hinɛ n'u bɛ makari ale ni fasoden ɲumanw. An bɛ segin ka an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɔ ni ne kun ye an ka bi kunnafoni ka da u tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la.